Alamisa février kalo tile 12 san 2026 DMS-TV channel muso ni ce ani yantuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele sananga da se an bi kunnafoni baw mɛni ka olu dɔw kulo kan an bɛ aw kilina jigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni na carili ani ka kilinaw di hakilina di yɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw min b'an bolo ni ka olu dɔw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi mi yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw k'olu tɛ wuli bilen ni ka taa tribunal la k'a fɔ k'u bɛ taa nationalité walima casier judiciaire yɛrɛ kɔni dilan ko mi yɛrɛ kɔni an ka Mali kiriko ministre ale ni ministre de la communication yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni sababuya la yɛrɛ kɔni na min ye Mali jamana kɔnɔdenw ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ min ye casier judiciaire ale ni nationalité yɛrɛ kɔni u b'o ɲini baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan wa u bɛ document yɛrɛ kɔni sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'a ma se bilen u ka wuli ka taa tribunal la walasa ka se ka taa ni sɛbɛn fila ninnu yɛrɛ kɔni dilan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali lakana sigilamaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ i n'a fɔ kumaw yɛrɛ kɔni kun cayara wagati laban in na cogo min ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi région kɔnɔ ale ni Kayi sira yɛrɛ kɔni ko lakanabaliya bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ko min yɛrɛ kɔni banbati walima k'u daga sigilen don nin yɔrɔ kofɔlen in na ka sanga ni o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni carilen tɛnɛ tɛmɛlen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali chef d'état major général yɛrɛ kɔni ka dankan ye ni o ye général de brigade Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni ale taara Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la chef d'état major yɛrɛ kɔni ka dankan yɛrɛ kɔni ka tagalen tɛ gansan ye a ka tagalen yɛrɛ kɔni senfɛ a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ale ni an ka Mali fintigilakaw k'u yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région kɔnɔna la u bɛna Kayi fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ma walasa ka se ka banbaci walima ninnu labɔ f'u dogo yɔrɔ labanw na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Kayi région kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni olu ye Musa Mara ka condamnation yɛrɛ kɔni tiɲɛtigɛra min kun kɛra wagati tɛmɛnenw na an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Amnesty International yɛrɛ kɔni ni nin ye cakɛda ye minnu ka baara bɛnnen don hadamaden hakɛ lafasali yɛrɛ de kɔni ma diɲɛ kɔnɔna na o maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka cour d'appel maaw yɛrɛ kɔni ka nin ko in yɛrɛ kɔni dénoncer k'a yira k'a fɔ ko ni peine min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin Musa Mara yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ tilenbaliya kɔnɔna ko ni maa kofɔlen ni peine yɛrɛ kɔni man kan ko wa maa min yɛrɛ kɔni bɛ ka ko in kɛ politique ko de n'i ka Musa Mara yɛrɛ kɔni datugu kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kalo damadɔni lakana ale ni a lafiya yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ban ka cercle sigibaa ma olu kɔni yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni lakanabali ye ko bɛ ka commencer ni ka cari olu ka yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye maa maramafɛntigi dɔ ye minnu b'a lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu taara attaque fila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin bankasi yɛrɛ kɔni village fila yɛrɛ kɔni ma ɲɔgɔn fɛ juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 filani cɛmanin minnu yɛrɛ kɔni n'olu yɛrɛ kɔni bɛ kalo naani na ni filani nin yɛrɛ kɔni kun sonyɛna Sɛnsina commune de kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kucala cercle de kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 su ni k'a dugu jɛ kari la février kalo tile 8 san 2026 ko ni filani cɛmanin fila nin yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Mamadu Awa Gassama ye ni ale an ka Mali conseil national de transition membre dɔ ye an ka député kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni don i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun condamné na san 3 kaso kɛli de la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ye grâce présidentielle yɛrɛ kɔni kɛ Mamadu Awa Gassama ye walasa nin ma kofɔlen bɛ se ka bɔ kaso yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiya ko ye Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bolo Guinée Conakry jamana kɔnɔna na seere dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ k'u ye marifa ci mankan yɛrɛ kɔni bɛ Guinée Conakry kasobonba la ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kaloum localité yɛrɛ kɔni na susu minnu kɔni ye nin kuma yɛrɛ kɔni lase u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni t'a dɔn mun marifa ci mankan yɛrɛ kɔni kun bɛ kaso yɛrɛ kɔni fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni papiyew yɛrɛ kɔni lasɔrɔli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni donna o ko in na an ka Mali autorité sanga ani wagati olu bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw olu ka lafiya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lafiya ka se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma lakanako ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna an fɛnɛ mago bɛ se sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni ma jamana kɔnɔna na ka o sɔrɔli yɛrɛ kɔni nɔgɔya Mali jamana kɔnɔdenw bolo o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiriko minisiri ale ni ministre de la communication yɛrɛ kɔni kun ye u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ sɛbɛn fila yɛrɛ kɔni bɛ olu sɔrɔli Mali jamana kɔnɔna na ka se ka o kow yɛrɛ kɔni nɔgɔya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali kiriko minisiri ale ni an ka ministre de la communication yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma sababuya yɛrɛ kɔnɔna ni o tɛmɛna AGETIP maaw yɛrɛ kɔni ka sira de fɛ a yirala k'a fɔ k'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni sababuya la ko Mali jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ma se bilen an ka wuli yɛrɛ kɔni ni ka taa tribunal la k'a fɔ k'an bɛ taa casier judiciaire walima certificat de nationalité yɛrɛ kɔni dilan ka da kan nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ bɔlɔlɔsiraw kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko casier judiciaire ale ni certificat de nationalité yɛrɛ kɔni sɔrɔli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi déplacement côté o yɛrɛ kɔni na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin sɛbɛn fila nin lasɔrɔ i ka telefɔni yɛrɛ kɔni fɛ yɛlɛmali yɛrɛ kɔni donnen nin sɛbɛn fila nin yɛrɛ kɔni sɔrɔli la an ka Mali jamana kɔnɔna na ala k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni k'u laɲini kɛra an ka Mali kiriko minisiri yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Mamadu Kasonge ye ko wa ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲiniba saba yɛrɛ de kɔni kɛ ni o de ye ka kiiri surunya Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔ i mana kɛ diɲɛ fan o fan yɛrɛ kɔnɔ min yɛrɛ kɔni ye kiriko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔ u ka suru jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na min ye ka taa aranbaw yɛrɛ kɔni na tribunal da yɛrɛ kɔni na walima ka paseba yɛrɛ kɔni bɔ walasa ka se ka se tribunal yɛrɛ kɔni ma ka dankari o la jɛlenya yɛrɛ kɔni kɛli jamana foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɛrɛ kɔni kɛ ka da kan ni ko in yɛrɛ kɔni kɛra ni telefɔni yɛrɛ de kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko namara yɛrɛ kɔni tɛ a wariko lamɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye kiriko minisiri ni o ye Mamadu Kasonge ale tun bɛ ka nin laɲiniba saba in yɛrɛ de kɔni kɛ a ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni certificat de nationalité ale ni casier judiciaire olu kana na taa minɛ tribunal la bilen bɛɛ lajɛlen b'i to i sigiyɔrɔ la ni k'a ka nin sɛbɛn fila nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɛlɛma yɛrɛ kɔni donni nin sɛbɛn fila nin yɛrɛ kɔni sɔrɔ la o ye ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni donni an ka Mali autorité ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali foroba cakɛda kɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen digitaliser k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni subahana mansinuw de ye wa an ka Mali autorité olu fɛnɛ cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw olu kana na sɛgɛn sɛbɛnw yɛrɛ kɔni sɔrɔ la Mali jamana kɔnɔna na bilen nin wagati yɛrɛ kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité ma ka da ka sanga ani wagati u b'u seko yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw olu ka lafiya sɛbɛnw yɛrɛ kɔni ɲini na jamana kɔnɔna na wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni yuruguyurugu ye ka caman bɔ o la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni an ka foroba cakɛdaw yɛrɛ kɔni digitaliser li an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni banbaaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Mali sɔrɔko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na u bɛ ka taa attaquew yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Sikaso ale ni Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan nin région fila ninnu nafaba b'a la Mali ka feere ni saniko a n'a ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni donni ko yɛrɛ kɔni na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin y'a kalo caman yɛrɛ kɔni min an ka Mali finitigilakaw ye olu bɛ ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na walasa ka se ka nin région banbaaci walima o si latunu ni ka bɔ yen nɔ wali min bɛ kɛ sababu ye ni Kayi ale ni Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ kɛ lakana kɔnɔna na wa u bɛ lafiya u ka baaraw yɛrɛ kɔni senfɛ min ye lakanabaliya ale ni banbaaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a mana kɛ suguya o suguya yɛrɛ kɔni o ye an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ka layidu dɔ tali ye Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni sababuya la an ka Mali localité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ la min ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ wuli ni ka taa o yɔrɔ ninnu na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ k'o yɔrɔ ninnu lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko misaliya yɛrɛ kɔni na hali san 2023 novembre kalo wagati min ye an ka Mali finitigilakaw ye olu taara Kidali région kɔnɔna na ka da kan min yɛrɛ kɔni kun ye lakanabaliya o kun bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'u tɛ jamana région si yɛrɛ kɔni to lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san ani wagati ni lakanabaliya sera yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ na finitigilakaw bɛ wuli ni ka taa o yɔrɔ ninnu na walasa ka se ka yɔrɔ ninnu lakana sabati tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ka danka ye ni o ye général de brigade Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni ye ale ni Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigilakaw bɛ opération ba minnu na Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye gouverneur ale ni an ka
ka chef d'état-major yɛrɛ kɔni ka dan ka olu ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni b'o la fintigilakaw ka ni opération ba nin de ka gouverneur yɛrɛ kɔni ka région kɔnɔna ni o ye ka région ni chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka dan ka yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ opération min yɛrɛ kɔni na ni tile fila in yɛrɛ kɔni na ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna k'a bɛ layidu ta ka gouverneur yɛrɛ k'a fɔ ko tile fila in yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw bɛ ka ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko ka sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen nana opération yɛrɛ kɔni jaabi o ɲɛ la général de brigade Élysée Jean Daou yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna a bɛ hakilisigi fɔ ka région gouverneur yɛrɛ kɔni k'a yira nin ma ko fɔlen na k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye ka région yɛrɛ kɔni ko basigi yɛrɛ kɔni na don o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kolo natɔ ni opération yɛrɛ kɔni kɛli la ka région kɔnɔna na olu ni minɛn ɲumanbaw yɛrɛ de kɔnɔna na o y'u labɛn ko ɲuman walasa ka se ka na u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni gouverneur ye ale ka hakilina tigɛ min yɛrɛ kɔni ye lakanabaliya ale ni basigibaliya yɛrɛ kɔni ko danbe kari o la ka région kɔnɔna na ala tɛmɛ chef d'état-major général yɛrɛ kɔni ka danka yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu nalen yɛrɛ kɔni min filɛ nin ye ka région kɔnɔna na ni kɛlɛkɛminɛn ɲumanw ale ni cɛden ɲumanw yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni bɛ nana kɛ sababu ni ka sigibaa ma olu hakili bɛ sigi wa ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin o kɔnɔna na nɔgɔya ni Mali fintigilakaw ka tagali ko in yɛrɛ kɔni ni région in kɔnɔna na min ye ka gouverneur yɛrɛ kɔni ni o ye général de brigade Soumaré yɛrɛ kɔni ye ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni chef d'état-major ka danka yɛrɛ kɔni ka nin kuma fɔlen ye wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ale ni an ka Mali fintigilakaw ka autorités bɛɛ lajɛlen ma ka da kan ko fintigilakaw yɛrɛ kɔni tagali min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ale ni fintigilakaw ka autorités yɛrɛ kɔni k'olu ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ka région ye lakana ale ni basigi yɛrɛ kɔni o kana nin région kofɔlen in kɔnɔna na ka région gouverneur a bɛ kuma ka sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka da kan ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen don banbaci wale ale ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ni ka bɔ Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni ale bɛ kuma a ka région ma o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka foliba kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma maa caman y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka tagali min yɛrɛ kɔni kɛ ka région kɔnɔna na k'o kɛra hakilisigiba yɛrɛ de kɔni ka région sigibaa ma o ma ka da kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma o ye an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ olu ɲɛɲini baaraw la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni maa min yɛrɛ kɔni woloma ka bɔ u duguyɔrɔ labanw yɛrɛ kɔni na walasa min ye lakana ale ni basigi o bɛ se ka sabati cogo min ka région kɔnɔna na min Amnesty International yɛrɛ kɔni ni ne ye jɛkulu min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don hadamaden hakɛ lafasali yɛrɛ kɔni na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu bɔra ni k'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ko ka Musa Mara yɛrɛ kɔni ka condamnation yɛrɛ kɔni annulé ni k'a bɔ a ma ni jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛnnen don hadamaden hakɛ lafasali yɛrɛ kɔni ma olu ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Musa Mara yɛrɛ kɔni ma ko décision yɛrɛ kɔni bɛ tilenbaliya kɔnɔna na ka da kan ko Musa Mara yɛrɛ kɔni ni condamnation in man kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni condamnation yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ ka politique ko de don a la ɲɔgɔn tɛ u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko yɛrɛ de kɔni na olu Amnesty International ma b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ min ye Musa Mara ka ni condamnation yɛrɛ kɔni ka annulé ni k'a bɔ a ma Amnesty International ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Musa Mara ka ni affaire in yɛrɛ kɔni u b'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni liberté d'expression yɛrɛ kɔni ni o ye ko k'i hakilina yɛrɛ kɔni fɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ cour d'appel ma olu ye Musa Mara yɛrɛ kɔni ka condamnation yɛrɛ kɔni confirmé ni o condamnation yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ k'a bɛ san 2 kaso de kɛ san 2 in yɛrɛ kɔni na san 1 a b'o kɛ wajibiya yɛrɛ kɔni na nka san 1 tɔ yɛrɛ kɔni a bɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ o kɔnɔna na ni décision min yɛrɛ kɔni taara an ka Mali cour d'appel ma yɛrɛ kɔni fɛ min ye Amnesty International ma u bɛ ka décision yɛrɛ kɔni critiquer kosɛbɛ ni k'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka Musa Mara ka ni condamnation yɛrɛ de kɔni annulé ka ni makofɔlen yɛrɛ kɔni labila hakilina jiginna san 2025 août kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara ye ale kɔni minɛna wa a minɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ a tun bɛ ka accuser fɛnba minnu yɛrɛ kɔni na o de ye ko atteinte au crédit de l'État incitation ou trouble à l'ordre public ale ni opposition à l'autorité illégitime yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'olu tun bɛ ka Musa Mara yɛrɛ kɔni ɲaki nin koba nin yɛrɛ de kɔni na a minɛlen wagati Amnesty International ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni accusation minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Musa Mara yɛrɛ kɔni ma k'olu kɔni ye komi famille ko yɛrɛ kɔni na o de ye ko
ko ni accusation yɛrɛ kɔni ko dalu foyi yɛrɛ kɔni tɛ an ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo min b'a yira k'a fɔ ko Musa Mara ni ko nin yɛrɛ kɔni kɛ tiɲɛ de la. Musa Mara nana minɛ ko min yɛrɛ kɔni na o bɛ tali kɛ a ka message dɔ yɛrɛ de kɔni carili la bɔlɔlɔsira dɔ yɛrɛ kɔni kan ne y'o bɔlɔlɔsira in yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko X ni o tɔgɔ tun ye fɔlɔ Twitter de ye. Musa Mara ka o message in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a tun bɛ k'a ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali détenu d'opinion caman yɛrɛ kɔni ma minnu datugu bɛ kaso la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni ye Musa Mara ka avocat yɛrɛ kɔni ni o ye maître Mutakatali ye ale kɔni ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook yɛrɛ kɔni sanfɛ ko an ka Bamakɔ cour d'appel mɔgɔw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Musa Mara yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛna taa ni ko in yɛrɛ kɔni ye cour de cassation yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara yɛrɛ kɔni ka ni peine yɛrɛ kɔni ye ka annulé ni ka bɔ yen nɔ min kɔni ye Amnesty International ma olu kɔni bɛ k'a laɲini an ka Mali autorités fɛ ko min ye Musa Mara ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni labila. Ko kalo caman hakili sigi a lakana yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni lakanabali o bɛ ka commencer tuguni ni ka na ban ka cercle kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 cɛ maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu kɔni taara binkani wale fila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Kobo Lagado ale ni Ti village yɛrɛ kɔni ma ni nin yɛrɛ kofɔlen ninnu bɛ Sege commune de kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ ban ka cercle yɛrɛ de kɔnɔna k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni attaque fila minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni fɛ ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra attaque in yɛrɛ kɔni na k'o ma lase fɔlɔ nka source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko kari tɛmɛnen février kalo tile 8 san 2026 ko binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra Kurunde village kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ban ka cercle de kɔnɔna na ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u ye moto fila suɲɛ k'u taara ni bagan caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko nka maa si ma jogi ni attaque in na wa maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ nin na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ban ka sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ni ka wulimajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni olu tun bɛ lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma u tun tɛ ka attaque kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko nka wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna na u y'a jateminɛ k'a fɔ ko binkani walew bɛ ka cɛ u ka yɔrɔ la ko yɛrɛ de kɔni u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa olu ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati u sigiyɔrɔw la. Ko juma tɛmɛnen février kalo tile 6 san 2026 filani cɛmani fila nin yɛrɛ kɔni ni olu bɛ kalo 4 yɛrɛ de kɔnɔna ni cɛmani fila nin yɛrɛ kɔni kun suɲɛna Sensina commune kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kucala cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni cɛmani fila nin yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 su ni ka dugu jɛ kari la février kalo tile 8 san 2026 an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye. Kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila an ka Mali ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille yɛrɛ kɔni ka service maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni o maaw yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ni filani yɛrɛ kɔni yera an ka Bamakɔ kɔnɔna na nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛla Kucala commissariat de police ale ni an ka Bamakɔ arrondissement 3nan commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka u bolo da muso fila yɛrɛ kɔni ka bisigiya bɛ kɛ muso fila minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ko ye nin den ninnu suɲɛ k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni muso fila ninnu ni bisigiya bɛ kɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni den ninnu yɛrɛ kɔni suɲɛ k'olu bilala an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka bolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kan ka taa autorité maa minnu ka yɔrɔ la ko wa ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin den suɲɛ ko in yɛrɛ kɔni kan ni filani cɛmani fila nin yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'olu wolola san 2025 novembre kalo tile 16 tɛmɛnen kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ kalo 4 yɛrɛ kɔni na ko filani cɛmani fila nin yɛrɛ kɔni ko basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ u la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wali min yɛrɛ kɔni kɛra lafiyaba ye Kucala sigibaa maaw ma ka d'a kan ni filani nin yɛrɛ kɔni ka suɲɛni ko kun kɛra kamanagan ko ye ni cercle maaw yɛrɛ kɔni bolo. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Mamadu Awa Gassama ni ale an ka Mali conseil national de transition membre dɔ ye wa min yɛrɛ kɔni ye député ye o fɛnɛ kun don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ma ko fɔlen ni ale yɛrɛ kɔni kun kɔnɔnana san 3 kaso kɛli yɛrɛ de kɔni na Côte d'Ivoire kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Mamadu Awa Gassama k'ale yɛrɛ kɔni labilala Côte d'Ivoire kiiri tigilamaw fɛ ko Mamadu Awa Gassama yɛrɛ kɔni
kɔni kan labilali Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ o dabɔra Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale ka grâce présidentielle dɔ yɛrɛ de kɔnɔna na ni Mamadou Awa Gassama ale yɛrɛ kɔni garisigɛra ni grâce présidentielle yɛrɛ kɔnɔna na. Source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara ye k'ale ma bali dɔrɔn ni ka Mamadou Awa Gassama ka grâce présidentielle yɛrɛ kɔni kɛ nin ma kofɔli olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni ma kofɔli ka affaire ko yɛrɛ kɔni ka dugu ma ko wa o kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana fila ni yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛna fɔ o kumaɲɔgɔnya ni yɛrɛ de kɔni ye nɔ bɔ n'a y'a ye k'a fɔ bi min yɛrɛ kɔni Alassane Dramane Ouattara ye ale ye grâce présidentielle yɛrɛ kɔni kɛ Mamadou Awa Gassama ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali Conseil national de transition membre yɛrɛ kɔni k'ale sera an ka Mali jamana kɔnɔna na ka ban ko wa basi foyi yɛrɛ kɔni tɛ Mamadou Awa Gassama la. Maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mamadou Awa Gassama labilali yɛrɛ kɔni o kɔni y'a yira o la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnya ye k'o de ka fusa fɔɲɔgɔnkɔw bɛɛ lajɛlen na ko wa Mali fara Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni kan o bɛɛ lajɛlen ye kumaɲɔgɔnya u ye o yɛrɛ de kɔni don ba la ko yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni ka nin jaabi ɲumanba in yɛrɛ kɔni di jamana fila ninnu ma. Nin wale ɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ka maaw yɛrɛ kɔni fɛ a kɔni yirala k'a fɔ k'o bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Côte d'Ivoire ale ni Mali yɛrɛ kɔni fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la camanba yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a la ko jamana fila ni yɛrɛ kɔnɔna na u ka sigiɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ bɛn ale ni kelenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don n'a nataw la ni yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Mamadou Awa Gassama ye grâce présidentielle yɛrɛ kɔni kɛ nin ma kofɔlen an tɛ ɲinɛ an ka Mali autorités fɛnɛ kɔ ka d'a kan n'i y'a ye Mamadou Awa Gassama yɛrɛ kɔni bila olu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ taara kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Côte d'Ivoire autorités ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni labila teliya la. Ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.